Bienvenue sur l'ASPEM TV, la voix et les mouvements du grand prêcheur d'Ansaroudine du Mali, du Nord Cheikh Ali Badara Sangare. Ayaw Bismillah, TV ASPEM Diabarani Sanfé. Ale minga bara benembe ankara mogo galla selu blalila aw nyegoro. C'est la medjama baby Badara Ali Sangare. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kul nafsi zaikatul mauti. Kul man alayya fani. Jonfen bay danfenyi. Ambalmake, anfa anga jiliba. Segu gaku, Bamako yirimajo kadobukula. Dalba masaka wele alesoro muntogo isaya. Kile ulonvla sarakatibo sigila senga. Kabetua kalo kile muga anikele. Sankalo tankele na sambafla animuga nani. Gaku ka dembaya, tirisirao, siginyon, balmasirao, anika fara groupement leader spirituel du Mali, ale karamogo Ashiko bao, ani awajulu kela bao. Ni sigi inkera wale nyumando foli, miri, hine, ani tasi kanyesi anga jilibama seku gaku. Ani ka deli alafe ko alaka hine jilibala, ani silame furi bela jeli. Kadaro nema, kasayake amal lafiyai, nikira ni azuru ya ulahoramai, soli ala Muhammad. Anfani ankara moko elfadila Sheikh Ali Badara Sangare. l'ASPEM TV ka jatalaw fe aw ni ne anga jega nyamada wulu fe. Wallahi, ne ma do gabu ka saya kira choto. Ibaro ne ka fo mo nyana, o ni shegu digam ne shegu mama. Ko mama. Anga fo mo ko gabu sa. Ne rabi ka fara ka fo gabu sa. Ni kurana ke ne ma sika dala. Abu yana ne hakili ma sika so. Ndere ndo ngo so mara ne ngora ka tara andara ngi gabu, andara nyo gabu kabula. Ni allaje ka allaje. Ni esi gabu de be ngona chena. Abu yana ne katimi moro mo ko. Billahi abu yana ma. Ma do ni hakili bi to ga min ngwa biya ko. Kona kele ba biya ko fa bila ka ma sa. Ni ara hakili ni olu era bi nyon so so la ko. Asali ko la. Ni change. Islamiyao. Gaku fuka si dobina. Wallahi ay amadam ne sa. Wallahi amadam ne fu. Aben injugo yala talo. Ni ajati mine e ka laje. Ta alimami ka dukono. Gaku yere ya au nganna sumo boku julike. Kacha. Ay anda kalama yere anda dado yere. Ay malu bore ni nyo bore. Au yara anga bwa sika jawn disi. Non dara gaku mina ko go fanyi mona malula. Anan na sunna kana abda dukono. Abna abda duro ka ko do kata. Ay gaku tana ku minyi. Ngora ke do be obado arama mi obado. Ka fo kibi gaku wele kibafu. Ni ma kuma de ni ake telefon na ba ka telefon dige. Na keri jole nyene ebi fola am ta ki jole toy. Gaku ye ni jora ni jore an ko ke fatule gaku de kunya an jigi an be kashi minge o ma gaku de kunya an jigi ala bi gaku fatule o ma jondi bla jo an jigi ko wallahi an gaku na an ko ke de jira abla sise gaku no de jira nga de ko fatura domina wallahi an ma ko ke ndanya do fiu gaku sababu fe an wa duwe gaku ya mine ka duwe na fa ko rabi ati teme kile tan duruka madala na a fena mana anga musogorobal ay ne wele ne bora fajila ne na fu fajiri adu ne ko na go sudo ke am musogorobal ne wele ako karsa kanya saba ako karsa nya lamine ako ya hakili to gakula Allahu akbar nem roga billah ama fo ngene nyara ay imam be aya fo fana nyana ne bi bo ko ne bora mu ne bi ta nyagela ne ya so la bi ka fo al imam fana nyana ne ko de yo fana tame akwa ya hakili to gakula gaku ya hakili to akwa ke ko la fo ata sa e ba do ne hakili ma jibo la boy ne taranunda kuma be ne ka telefon ne hakili dinam so roba ya de fajiri tasu ka mulu kay nan ngani fota ko ma mu ne so roba la adna munge ne turati katoke odela antara forola sisa samedi do kibara foraja Allah nya finyara abo chugala gabu e mine ka katae
ñina samiyana aye wari bi do de ma aka noko sanga dama wa biro ga ko ala ya ke aya wari mu ba Allahu akbar almami nana ka ba forola almami ya nyinga aya almami nyinga ko ma ko foro bi tugodi almami ya ko ko nyofa yana ora be gabu dona ka so aka be terrain do be o jole papier be aya ka bi to takana ka bi na di almami ko almami ka fere ko ka ta noko sanga na ke forola Allah ga ko sheku ga ko kinni odo ko so mo ko ba ko alman alman ko warti ga kuma aba keta aba alman wala aba kuma alman ko mo chama be ko almami ni nge ga ku almami ni nge ga ku nu ya ko ne te kuma na ni kamu ko cha wala de nyina sura ka do ko suno ko mo ba shi do ga ku mi ya on ba shi do wallahi ga ku mi on ba shi do ode koso gago ga nyumanya ibe min ndwana ibo de foka bla mashit sika gago ga nyumanya foka kasi adana mashit sika gago ga nyumanya foka sada wala abo jukola una papier ka korfa kuna la sunya gago bi fonse nga gago kunya awmba musokan bamso ira fala kunya gago kanu billahi ba ko de wara ta do gago hali nana bromso kera nyono bi nana ngodo kera nyona abidina abi wuli aga bereta abo ko mi ta gago fe mi ta passe mi na gago ko bi gago ben ta katane ka tamla fana abana de ka ala fa mo ka dai ni musokoroba seli musi am tani musokoroba gago ba fo ba tani ma ala bo kulo ke nyobe o ba fo mobili nya on ni kam mobili atita wala futi de ipatita wala futi de e ba passer de ça gago kulo war wa kele wa fla ka dikale ka musokoroba tali passer na bila fana abi wole ko fayna ni musokoroba am bo fayna mo bi ci bule ya de ita transport da kana aba transport ci pour que akase kana nga musokoroba kira gago fe kudu akon bisika gago be fatu do me sokoma da atara musokoroba de fufuro ka sura kana ga minon ta kata du ko gago ta du ko fi na mata ngom musokoroba ngoni billahi wa tike nyo de fiena ay o tike fiyo aw ne gago do na nyona mina gago ku yedu wade yi aw na do na nyona chuo mina gago ba gago bani ablay sede do na nyona o ko mutu kata ko musokoroba do ma chama me musokoroba do woro de kadwe akko kata woro mina imam bulu gago babi fatu do mina akara lazara do fe wala lazara do ina atara kata so almami la beda do kata misri la akko almami ma nina le do mi faka chiro fi almami ko ma ko ma ko mi ta misri la sakara isi o ya bismillah kasi almami tara misri la almami na minge wona na soro ka fatwa o fana sara no mone ko mun na musokoroba ko mi faka kuma do fale am se ka fale almami sara ne mone nga gago do la ya fane ya ne kam so roba yim lakana kuma na kuma gago ko kunce ni dabla abi ko do la ko dabla ne na kana o fa ne kuma dam na kashira ne ko ma gago kashi kunte ako abana pe so roba te rek yangu tenne rek dugo ne kuma te so roba ma mi mo na bena so roba ka mo chine ma ko ne ka ko do dabla mo ne de bena ko ako nga mi kelen fiene bi hakli to ala gago ya fo ne ala de ko be yana yere ako bi fleni ga binye awdi taye ni saranye mbe hakli to aya hakli to ngadula na saranye mbe hakli to badula fu atanza ado aya ga kashe ne ngol do wagale ngana ko no bogo dama ngo mi ngulu ngo yela ko ngo kuru wala be ayelela ako ko ngafsa ko ja ko nyina tina mabe mi to kele ko ja ko kele ngafsa Allahu akbar akora sina ngulu de kana ne dala ya wode kama kira $2 ala ka tiba nema ne kishiba ma akwa ka sahaba o chela ako jugo kime sabantan sabade be kira la ala yerela jugo kime sabantan sabade be ala la ko na kele ngene sira maoma ni ma na jugo kele ngene yira maoma la ko bido alijina kuna asena Abubakar tarabasola ka wuli ala ka tiba ba ma ko ala ka tiba ne laje yelma a jugo do bena na ba ala ka tiba ba ma ko esigi a bebe la parce que e fonzere ala ka hina gagula ala ka saya ka mala ala ka mega saraka to boy ala ka danga fitir wala ko ala ko ka kira boya ka salli ala rasulullah a'udhu billahi minash shaitanir rajim amin bismillahir rahmanir rahim amin وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة الإيمان. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كل نفس ذائقة الموت. آمين. كل من عليها فاني. آمين. سلام وشينا. أمد تعشي كنكا. شينا. أمد بيري كنكا. أمبل ماكي. أنكر كنا أمفاكي. أنا جريبا. N'odo kun wele seku gaku ka sigiro be yirma jo kado bu maya daba maga wele o soro min do saya akbar o fatuli shuworo ka duguje wolo bla kabla ne siginyo ni kanunyo an farala nyonga kanyo hakli jigi gakula kanyo blasra dusukun gam dona ana watula abo sigidela seku gaku irima jo kado do jeliba be ko seku gaku e ala ka kabako bado kasigi an fe kado bula ya gaku dona mo do fe anyama mais ala ma so fieu do ga sebu ga ko do fasali aywa ni o fatura ka shuwolo flanzoro dige kono ga ko musonda adinda anga wasabu ka ta soble ga ko terinda almaminda wallahi nanzona kanga bara bla nene na ka bokarcho ni sigidaw de dugula ka faranyo nga ko gaku islamia to fote ngo fe an wa dine nana ni sira fadi klibo no ya ya mabadi meni ala ya ambalo abi sabati amin ni kene ka ya yananga tani wala da abi fuliye shi irma jo kado boni dutima kakado bu almami fu imam ya sisi ani sisi la pe anga sheko ni donba mo be yirma jo kado bu la ya fu o ko fe karamo donba ba mu ñu ka baro bla ko yere dogo ya kam sigi ka sabali ko denu girbu la me o islam ya badiya de donba mo be ngini ni mo ni nyekoro ya nunu be bi shi ka qur'ane kala nunu be bi shi ka qur'ane nyafu doti da doka na islame doka sabali ka dola me o islam ya badiya de karamo mba fu ka barkada ka fo karamo ye ka bora ka suada na ka su anna chemi ga sagana ani yanga ka karamo ba ka fo ga do kuma do la kata do ga jana ja yoro la hali ka fo ga mi kala o mola le sigibe me awla na jana ja mina anna na tashi bla mina anna na dugo ke mina abuka ke chemi ye no de se ku ga ku ya na ka eni chadra aywa gaku ne bi se ka gaku fo amar ma ga bora ya no baya u bay ma fa wallahi anoko asidite amana ni kono jele ay mo nga halibi ale mi fo gaku la o e doni ndey wallahi sigatula ma ni gaku la je yoro ja ibi gaku do kat mi gere la ka sigay aywa sangare sebu gaku baya ku ya faya ko ale madaga sayala wallahi ne message dobla ne ko mu almami ya sisi wara ma che shudo ka sura ma sakun ma ata jatim ne wara ku zade sadir ne kunde ya ne tourne de la wallahi sigatula mene nga tourne jo robe ka wadu kene sigi ga ku to la nga su bilbili sigatula kera ngo on defi wale wallahi nama bo ko sura sisa anga wadu ni ramasi bilbili rage kacheti eri kele be fo ita commencer ku ga bilbili kanga deme faraju nga ngara wele change ni ala jodi ni mo nya fa kile
sey maslame jafa kile horoya juru tala maya juru tala jagu dine dafa de dine ankara mo na fa esidi sharif usman marana idara o kanu dafa le ba yoro anu de ba hene chendra gagu ni kuma gafu fodro shugale tsugo ngena bo wallahi ni abdurrahman ngo minti mu ba mina mo de fu aywa sare segu gagu ne ba do bilbili sika to re wa mi se ka nyafu wa mina hagli ma da ma fo ye segu gagu la ay hagli jaga bo ka ay ka jugo la ay muru aywa mo yi yere ala ye kilo kilo ci ya be ci folo yi mo yi ta ni mo ga nyama kula no ba ne be la ko tamne mogo masaka maya ka o tigi tse ka wele ko silamɛ bara kuranɛ bɛɛ ala ma foyi ɲini kira fila mɔgɔw belebele siga t'o la dɛ ne ci ko ye mɔgɔw de mais k'a fɔ an bɛ ala nɔfɛ an bɛ kira nɔfɛ hasidiya diinɛ ɲɔgɔnya diinɛ si mago tɛ si la an sigira sisan ko gaku an kana su bɛɛ kɛ ko wɛrɛ la min tɛ gaku ko ye o tuma gaku ma fɛn kɛ yan belebele n'a ye fɛn kɛ o fɛ wallahi ayiwa siga t'o la dɛ gaku sale an tɛ k'a tanu dɛ a ɲɛnama ɲɛna ne n'a ka fugal laban bɛ ne kun yan a ma fasi fɔ belebele ayiwa n ye min fɔ a b'a dɔn mais ne m'a dɔn o don ala ko ye ne yɛrɛ da kɛ cogo o cogo a ye musa ci ma dugukila fɛ su densɛri wallahi a ko karamɔgɔ ale ko n yɛlɛla a ka réseau kan sisan ni karamɔgɔ in taara fa ninikan mɛn k'a ba ninikan mɛn simindenw fɛ k'a ye n tɔɔrɔ gago bɛ kasi la a ye dɔrɔn nɔfɛ bilayi a bɛ mun yan o n'i y'a lamɛn n ko gago sabali kana kasi k'ale sigilen miiri jiginna ne la sisan selikolo kan tuma min a bɛ ka Hayidara ɲininka la mɛ a tɔɔrɔ la a ko n bɛna jɔnni wele sisan hakili sera ka ne ye a ye musa yi ci ne ma ne ye musa yi jaabili min kɛ ne yɛrɛ da ne ma se k'a dɔn fɛn min b'o la ne ko gago ma n ka dugawu la a salen kɔ ne nana fɔ ka lamɛn quoi n ko tiɲɛ tiɲɛ ne filila n ko gago an jigi bɛ cɛ minnu kan aw don an jigi b'i ka gago an bɛ dugawu k'i ye ala k'i sen sabati i mago bɛ min na coyi ala k'o d'i ma gago ala k'i don alijɛnɛ kɔnɔ gago ala ka si di ma ne yɛrɛ da ɲinana ko alijɛnɛ kɔni sɔrɔ man di diɲɛ yan ne sɔrɔla k'a dɔn ko ja latigɛ kun b'ale gago ne k'a bɛɛ laban a ko karamɔgɔ n'i sera bamakɔ yan ko n'i ka nali man ca bilen nka n'i sera i kelen i ka se an ka baro kɛ n ye lɛdu di n ko ni ala sɔnna n'i nana an bɛna baro la ne ka se bamakɔ yan o y'o de siɲɛ fɔlɔ ye gago ɲamakala de don mais gago nana ɲamakalaya bila danbe kɔnɔ k'a bila laadiriya kɔnɔ k'a bila hɔrɔnya kɔnɔ ka ɲamakalaya to a minɛ kɔnɔ ɲamakala laadiri a hɔrɔn danbe dɔnna dilanlikɛla ɲamakalaya ye koba de ye n'a tora a minɛ kɔnɔ n'a y'a minɛ jɛ fɛn bɛɛ ka fisa n'a ye a minɛ ye jumɛn ye ka mɔgɔw kalan ɲamakala ye ɲamakalaya baara o ye kiraw ka baara de ye kiraw ka baara ye dilanni de ye a bɛɛ bɛ da o kan o bɛ jɛn'a bɛɛ k'a dilan a bɛɛ bɛ da o kan o bɛ jɛn'a bɛɛ ka sabali mais ni ɲamakala dɛsɛr'o la a kɛra tiɲɛni ye ni gago ni ne ye ɲɔgɔn ye n'i ye dɔrɔmɛ 5 di gago ma dɔrɔmɛ 5 n'a y'i ka 5 minɛ a bɛ mankutu min da i kan e yɛrɛ bɛ maloya mun na i ye 5 d'a ma gago ani maa maa mana ɲɔgɔn ye bayo ka fɔ cogo o don n'i y'ale 100 d'a ma nin yara ye koyi c'est-à-dire a bɛ sin k'i ka 100 minɛ k'i ka 100 valeur bonya i jɔlen ɲɛna a tɛ fɛn o fɛn bɔ k'a tɛmɛ o bɛɛ kan k'a bila kun ka sɔrɔ k'i mankutu fɔ a tɛ pɛrɛ ka da i la dɛ a n'a ye maa maa ye k'o y'i dɔnba ye a b'a fɔ k'a fɔ koyi mais gago yɛrɛ tana ye ale ka ɲuman fɔli a ɲɛna ye an ka karamɔgɔba dɔ o taara karamɔgɔ lajɛ k'a ye a karamɔgɔ bɛ mobili min kɔnɔ mobili man ɲi ka na ka bɔ o yɔrɔ la ka gago wele ko bɛ mobili feere la don gago dugawu kɛ ni waati yɛlɛmana n ye n karamɔgɔ ye cogo min na a ma diya n bɛ fɛ ka mobili ɲini ka d'a ma gago nana mobili san a yɛrɛ ye k'a dilan k'a ban ka papiyew bɛɛ dilan k'a ban ka tile da kan k'a di karamɔgɔkɛ ma ko taa di karamɔgɔ ma n'i ye n tɔgɔ fɔ mɔgɔw ye a tɛ diya n ye mais kira y'an bila nin de la ko ka ɲuman kɛ kinibolo la ɲuman kana ye kɔrɔ wɛrɛ foyi tɛ dɛ ka ɲuman kɛ lilahi ala kama mais n'anw bɛ fɛn o fɛn kɛ anw bɛ fɛ diɲɛ bɛɛ k'o ye ɔ diɲɛ kan ka dɔw ye nka n'i b'a kɛ ala kama a t'o dɔn
anda da je kan do yere ni ma do ya je na je mai na mamna do mi kira ko anga aken gini na anga na do ma ka bo kalama o kunyo je an ga je na bi de nga do ngini na numa kala bo kalama nga do bi dinuma blebele nyuma ya do keli kene ka o bi gali minge adugole to gagu kera befe sigidala ya mogo sigino yi balmadi mogo shite sigila ya ko gagu ga toro sira mi makole ko beni kiliya ama futte yoro shina ma dismo boka gagu ya ay dara jigi fadi ay deni ka ma jeni ke yoro shi ko karamo dambe ni kala ne ni karamo dambe ko iyere mo sa gagu ya ay dara to dambe la aka kuma bela aka fata be neno do bani gero la fatu gero la abi kuma di karamo do ma wallahi asli ne rabi mo ya ngadi kuma munna kala di se ku la kuma ay ras lebi ka yele miseni ke ko di kuma se di kuma do troma blebele karamo ko ne tu bi dese ka ala ta foye gagu nyama kala bi wuli ka do gure flami bo ami wuli ni ode ka ko ne tu ta bebla blebele ine chedra aywa anzi rammi ngama bi ko de hasidite wa gagu nyama kala ko ni nangu be kenenga ko ni aye do ka dala ko gagu be kenaka ati kuma mikoro la bada fo nyama kala be ka kuma wono fuga jeda makaka kuma wani jedra ma bi sara to la ko be ka gagu ye mo ko ni wallahi okara wa ala yare de kira blaka na de ko ka ndege ma buya na mo masaka mo ko buya siga ala buya ala bi yini dusukuni bon fem bi yina e masako buya me bi yini dusukuni e mo ko bola wa gagu ye mo ye minni ala ta ka cheka gagu ye mo ye mi islamia bla mine ko gagu ye mo ye mi kira valeur to ala gagu ye mo ye mi mo ko fo bube ka mo ko kala nyona gagu ma ke chini kala gagu kala ladri aka bare bela akara nyumangale aka bare bela gagu kala famsi aka bare bela gagu kala sabali bai aka bare sabali aljana fi ni mama ma sabali itidu aljana ko ala ya sabali ni gagu ma ibi fe be kala bi ya fa bela beni ya ka karamo ay dara la o di bare jiku ale ya ta kuma aywa segu gagu ananga almami bajera do anga almami foloy no imam abdullahi sisi ala ka daro ne amin ado jera yi mo jo ka do bula ya ay fe be ke ka almami su allah akbar aywa gagu manga almami jaba kleke fo ala ka la jarabi nana ala ka la fiya nana anga almami bila almami dogonu ini mami njera ala nyera kama o ti sale ka tla ko dogonu mbunye o gagu subhanallah parce que anga ngam ngesida gagu fatule nama gagu fo gagu doma ka gagu do gagu bi fo febla de kama gagu baramo ni sigiyo ngado anga dine de fedri wale amuru masaka nyuma yake anga do ko nyuma de ala ka dine bilbili gagu ni minjara no e Abdoulaye Sisi o fatule on ne kunga tugu gagu la saka gagu de me mais gagu kala ga yere do ya ka fo Abdoulaye Sisi mizare flani amasa aw yere yaya amasa aw yere araba asarane de do akara komi Abdoulaye Sisi yani gagu korake de fatura onye do no yi gagu ya nyi che kan daga min ka Sisi la beke kelenye aga fengo fe akobe ba mo ni buya dai wallahi odore anga zira na dable la gagu be chawje fe groupe manager spirituality tama na ya dable gagu be chawje fe no gagu bina na zigi kanyina gagu ko ndete sigu ndo na re anti ku boye gagu kan ma ya ali anga ndege nyala ka woni nyundo ka kala ka tashi ala ka go kai ibi mimiri gagu no kanja wallahi gagu no kanja gagu tabbe ya dai na ya ka fuka ba ala ya so walla na dimina mi ma ko na gode fu meni na fi dimina mi ma ko na ko fu de mi siga dafa abode fu gagu bi kuma na ko ta na tabana bro ya bane sabali ala yi sabali dawo ala yi yere do di gagu sona ka kuna yere ama yere labla wo gagu ya jando ne jema ne ya tuga bela gagu musu na dew hali ni nu bero ku ko suli molefa
ayiwa lamɔ de b'o kɛ adamaden mana lamɔ ka ban i ka fɛn bɛɛ ka ɲi ni lamɔ ye mɔgɔ jɛ i bina kala ye tiɲɛ ye o la an b'a fɔ kuma caman minnu bɛ waju la don o don n'u bɛ mɔgɔw fa de k'u ba de ka mɔgɔw dɔgɔya i b'a dɔn lamɔ ko ni mɔgɔ ka lamɔ ma ɲɛ dɔrɔn i bina yanni i ka kalan ala kira ka kuma de y'o ye yanni i ka kalan ladamu ni mɔgɔ ladamu na i ka kalan bɛ dilanli kɛ mɛ ni ladamu y'i jɛ kalan kuma bɛɛ ye tiɲɛni ye gabu kun ye mɔgɔ ye min ladamu na a bɛ maaw bonya a b'a yɛrɛ dɔgɔya bɛɛ ye gabu n'a bɛ kuma i fɛ a b'a suli k'a sɔrɔ e de ɲɛmɔgɔ don o tuma n'o gabu binna a ka kan an ka taasi a la silamɛw a ye to an k'an kɔnɔ jɛ ɲɔgɔn ye a ye to an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka ɲɔgɔn sen fila ni bɛɛ tɛ bi t'an sɔrɔ yan gabu sara a ma sa bi tile 7 n'i ye jama kɛlɛ ka yɔrɔ fɔ ye an si ma bɔ quartier kelen na an ka karamɔgɔbaw bɛ yan groupement leader cɛbaw ansarudini cɛbaw wajulikɛlabaw ka bɔ fajama fɛ nin bɛɛ nana jɔnni kama gabu ka ɲumanya anw ni gabu wulila su dugulama fɛ groupement leader taama na fo 3h du matin an bɛ ka bamakɔ dɔnnibaaw yan a b'an nɔfɛ silamɛya dabali ma gosi yɔrɔ si n'an ma jɔlen an kɔfɛ o tuma an b'a fɔ ɲamakalaw ye ko an jigi ma tigɛ an nisɔndiyara fana n'olu ka kɛnɛ dɛmɛyali ye gabu bɔra yen nka an jigi b'u kan u yɛrɛ k'u jija u ka tɛmɛ u balimakɛ la cogoya bɛɛ la an jigi b'u kan ɲamakala ninnu an b'u fo yan k'u barikada an ka ɲamakalaya min y'a bila minɛn kɔnɔ segu gabu o tuma nin kɛnɛ in kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada u ko miniti 20 bɛ n bolo papiye ni kɔni nana k'a ma dafa dɔ de an bɛ foli ɲɛsin an ka karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma aw minnu y'a yɛrɛ dɔgɔya ka nin kɛnɛ bɔ bonya aw minnu y'a yɛrɛ dɔgɔya ka nin wari ɲuman dɔ kɛ bi gabu ka denbaya mago bɛ ɲɛdaw de la an ka ɲɔgɔn ɲɛda filɛ tɔɔrɔ kuma gɛlɛya kuma n'an ye ɲɔgɔn filɛ an bɛ tɔɔrɔw tila ɲɔgɔn na ɲani kuma n'an ye ɲɔgɔn ɲɛda lajɛ an b'a tila ɲɔgɔn na mɛ ni an ma ye fiyewu tɔɔrɔ mana to an kelen bolo yan an bɛ dɛsɛ a la mɛ n'an y'an ka maabaw y'an ɲɛkɔrɔ an ka dɔnnibaabaw an ka sɛkobaw gɛlɛya min b'an ka bi n'o ye gabu saya ye an n'olu bɛ jɛ k'a tɔɔrɔ tila ɲɔgɔn na denbaya famille gabu k'a fɔ ko nin cɛkɔrɔba in ka saya ye doni ye min bɛ da ala ko maa tɛ s'a kɔrɔ n'i ye gabu ka saya kɛ fɛn o fɛn ye min da ala ye i n'o tɛ maaya kɛ o tuma gabu bɔra ala yɔrɔ a seginna ala ma wa mago b'an ka dugawu la bi ka sɔrɔ den mago bɛ kɛnɛmama la o tuma minnu bɛ kaburu kɔnɔ mago b'an ka dugawu n'a ka sarakati la karamɔgɔ minnu ka kalan y'a jira ko n'i donna ko y'i dolen ye kaburu kɔnɔ ko dugawu tɛ kɛ olu kana fɛn k'u taw ye anw ka faamu ye min yira an bɛ dugawu kɛ bɛɛ n'i ka faamu tɛ yan ɔ o y'o ta ye yanni k'an ba neni k'an ba neni e k'i ta in sɛbɛkɔrɔ kɛ anw fana b'an ta in kɛ anw seko ye ala weleli ye ala an tɛ foyi ye i ka jɔ juru moto kɔ an ni seko gabu jɛra kuranɛ la yan ala i y'o minɛ an na se min man ɲɛ ka n'an jɔ k'an ka jaasiriya yira i la k'i deli i ka hinɛ cɛba ye an b'a ɲini ala fɛ se bɛ ala min ye gabu ala k'a dayɔrɔ nɛma gabu ala ka saya kama lafiya ye a ka denbaya ala k'a kɔlɔsi denbaya in ka fa bɛɛ silamɛ aw bɛɛ la denbaya in ka fa bɛɛ an bɛɛ de la parce que an ni denbaya dutigi jɛra ka kuranɛ baara ɲɔgɔn fɛ n'o y'an bɔ saya la denbaya in bɛɛ ka denbaya gabu tun b'a dɛ ka min don an ka sow kɔnɔ an yɛrɛ k'a lɛ min kan ka dan bɛɛ n'i seko don bɛɛ n'i seko don n'an ɲinɛ n'u kɔ o dugu don dɛ an ka diinɛ ye waleɲuman dɔn diinɛ ye fitiri waleya tɛ o tuma an ni gabu jɛra fo an k'o jɛ yira sigiɲɔgɔn k'o dɔn ala yɛrɛ k'o dɔn kira yɛrɛ k'a dɔn ko nin y'ale ka sira de ye mɛ i ni min mana jɛ n'o sara n'i b'o to yen o b'a yira ko su tɔgɔ kan ka jɔsi o tuma an bɛ dugawu kɛ gabu ye ka dugawu kɛ daba fure bɛɛ ye ka dugawu kɛ nabaga bɛɛ ye an ka alimamiba n'o ye imamu Yaya Sise an b'a fɔ yan kabi fatuli kɛra fɔ sisan don o don a n'a ka denbaya bɛ u bɛ yan nɔ fo ka taa se su zoroyɛri don o don su u bɛ mɔgɔw reçoit a bonya ye bonya de ye nka bonya si tɛ min bɔ o nin de ye gabu somɔgɔw gabu ma sa aw ye a sara anw de ye a sara anw de ye a y'an jigi fa Bamakɔ yan a y'an jigi fa Banugu a y'a fa Fana a y'an jigi fa Famana ani gabu ye taama o taama kɛ a kɛra wasa yan
n'o bɛ na o mago bɛ min na o dugawu de ani tasibila an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ gafu la ala k'a dayɔrɔ nɛɛma a denw ala ka barika don la ala ka bɛn sabati ala kɛra bonya kama sirifiw kama sɔli ala muhammed o kɔfɛ an ka seko minnu n'an ka sirifiw minnu ye kɛnɛ sɔrɔ an b'u bɛɛ fɔ k'u barikada k'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an n'u ye sɔli ala muhammed a balimakɛ don ali sangare jamiya ansarudini wajulikɛla falajɛ banagabugu kɔrɔti kɛrɛnkɛrɛn ma sɛriw sanga hadara ne b'a sigi ko n bɛ wajibi kɛ ko n bɛ jama fo ka dugawu da kura fila dama de kɛ n'o tɛ n ma sigi ko n bɛ wajibi kɛ anw ni gafu jɛra a ma mɛn siselakaw ka kɔɲɔ dɔ de tun bɛ Fana hakili la kɔɲɔ 10 ani kɔ ni ne ma fili an taara o kɔɲɔ de la ne ni mama an taara n balimakɛ fɛ n'o ye n dɔgɔkɛ ye Abubakar Jakite o don suja ye ɲɔgɔn dɔn depuis a fɔra an ɲɛna ko ne ye Ansaru ye ko n ye Hayidara kanubaga ye a ye ne kanu ala kama kira kama Hayidara kama mawuludu de bi ne n'a cɛ mawuludu min tɛmɛna mais wagati dɔw tɛmɛna n tɛ se ka tile 3 kɛ ni mana foli k'a la mais adamaden kabako fɛn de أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله كفى والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين ثم استهل الذكر قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته السلام عليكم تنتلي على كأنكسي كبو سيطانة ترما كأنكم عندما نسيتي على الطغي ككسيني نماني بركاني على في كأكدام في الله سون خير ما كان نودي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم أنا سودي سنمو أني أسلام فيني إدي تقولوا كوني باراني مانكلي وتمنين كوفي أمبكما زينيسي جروبما دي تغلا كدامنا أبيروبا شيخ أحمد تيجاني جالو نو أنا بيرزامبا تغلا أني كومين سيسي بيرو تغلا كرانغراما أنا شيخو ماما فمانتا أني بيرو كونما تو بلا جيلي أمبكما نو نغوني yani anga kuma ce an be foli da sai anga wajul kelaw ma minun temena ku barakada ku wale yumando ga ku yara ka dembaya an be foli da sai ulul ma ni ku barakada tebene ko fe na ba chama na musoma anga foli be abela jele nya ngon kuntala ka usigle be an fe kene ka ya Sheikh Abdallah kunta anga fuli bi aye amina sharia do deke gakuka tuma chama mo chama ba fo ko chien yara la ka kera shofu fe nga ni shrufi do soral ka mikro mine ka sharia o ba to sabati aw minum be zenesi groupement konna yalno nan kan ye shrufu yi ama dikilinta anchela am shiti nyon kalama ay tamamina Abdurrahman ye ne wele ka fujina ko ga ku fatura ay min dan kala de bado Allahu akbar o kuma sanne Muhammadul Bashir wele ka tla tuguni ka Sherif Mukhtar wele akile wo kile ko nuye oni ga ku ye nyonye ko dongulo de bu oni ga ku je Allahu akbar ku shirfu ka hadaye hadara
wa kelen o kelen ni a ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn i b'a sɔrɔ ni ba kelen tɛ i b'a sɔrɔ ba fila a b'o di di. Allahu akbar. donc o la ale ye layidu min tɛ sirifu ye a y'a dafa o ye nka Gaku taara a n'a ka ɲumanyanba ye anw minnu bɛ yan an ka kan ka mun de labɛn anw yɛrɛbakun ye o de ye an ka sɔn an ka kɛ Ala ka silamɛya hakika an ka kɛ ko o dɔn b'a yɛrɛ yɛrɛ k'a baara n'o kɛra an sacogo bɛ ɲɛ sisan bɛɛ bɛ kɛ Gaku ka ɲumanya fɔ a ye nin kɛ a ye nin kɛ a ye nin kɛ o kɛra kankɛ an fana ka fɛn dɔ labɛn an yɛrɛbakun ye an bɛ taa min sɔrɔ ye min bɛ fɔ anw yɛrɛ kɔ Gaku jeunesse kuma kɔnɔna la yan nɔ ale bɛ jɔyɔrɔ min na ka kuma maa fila ni ɲɔgɔn cɛ k'u kan bɛn ani Kande Kamara Allahu akbar Kamara wallahi a taara ka o jɔyɔrɔ in k'a fa nga a taara anw seko tɛ an b'a ka ɲumanya de fɔ kuduna do ko hayhata yartaibu zujaju fa ويعود الشيخ في الشباب فرحدي درجوا كما درج القرون وغالهم ما غالهم والمرء غير مخلد هاي هذا بمعنى بعودا كاتارك الدنجايرو جنينا الله أكبر ni buteli cira ka réparer ka kɛ buteli ye kɛ ko tɛ se ka kɛ mana ka cɛkɔrɔba k'o lase k'o bila funɛŋɛnɛya la a ye k'o fana taara ka dangada kuma in laɲini ye jumɛn ye k'u taara ni se kun b'a ɲɛ an kun b'a wuli a kana don an cɛla an tɛ taa ka taa nka f'an k'a dɔn ko daraju kama daraja al-qurun bima'ana zahabu u taara i n'a fɔ dugukɔrɔw taara cogo min wa ghalahum ma ghalahum wal mar'u ghayru mukhallad fɛn de y'u halaki fɛn min bɛna anw yɛrɛ bɔ k'u halaki ko hadamaden tɛ tuguni o la an bɛ kuma surunya nin yɔrɔ la ka seere kɛ dɔrɔn Gaku kun ye mɔgɔ ɲuman ye Gaku kun kɛra Ala fɛ Gaku kun kɛra Seku Mama Famanta an b'o de seereya kan donc o la an bɛ bɔ yan ka dugawu kɛ a somɔgɔw ye Ala ka hinɛ Gaku Ala ka dayɔrɔ nɛɛma a y'an ko kiiri mun na setigi Alahu ka kiiri nɔgɔya ni silamɛ an kɔni yafara a ma wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam ɲuman ka di adamadenw ye cogo min a ka di setigi Ala yɛrɛ ye nin kɛnɛ in maabaw de bɛ nin kɛnɛ in kan an ka dɔnnibaabaw Ala ɲɛsiranya jɔnbaw Ala takɛlaw faso jɔlaw faso kanunaw ɲumandɔnnaw sirifu kuntalakaw ayiwa nin bɛɛ de dafara nin kɛnɛ nɔrɔmaba in kan nin kɛnɛ ye jurumu yafa kɛnɛ ye nin kɛnɛ ye nɔrɔ kɛnɛ ye nin kɛnɛ ye kunanja kɛnɛ ye an ka cɛba in Ala jɔnba in sirifu kanunaba in Seku Gaku o de la Ala kira ko an ka kɛ ale Muhamadu n'a somɔgɔw fɛ ka tɛmɛ an yɛrɛ kun kan an ka kɛ ale Muhamadu n'a bɔnnaw fɛ ka tɛmɛ an ka nafolo kan an ka kɛ ale Muhamadu n'a bɔnnaw fɛ ka tɛmɛ an ka denbaya kan a kɔrɔ filɛ nin ye kɛnɛ kan e m'a ye maa o maa kumana bɛɛ ye seereya jɔ Gaku kan a ka ɲumanya kan mais ɲumanya in lasiri ye min ye o ye sirifu kanu ye maa o maa n'i kɛra Ala kira somɔgɔw fɛ i ni maa ɲuman bɛɛ bɛ bɛn maa o maa ma se ka kira bɔnnaw kanu i b'o kɔlɔsi o ni maa ɲuman si tɛ bɛn kira alayhi salam
ala ko nye Mamadou yɛrɛ de kanu naam sallallahu alaihi wasallam ka somɔgɔw kanu a tila k'a fɔ wala tuallimuhum fa innahum a'lam minkum a kana fɔ a b'u ladɔnniya u dɔnniyalen don ka tɛmɛ aw kan a m'a fɔ a kan'u kalan dɛ parce que kalan o y'a dama ko ye dɔnni y'a dama ko ye nka a ka ca ala fɛ dɔnniba hakikaw olu bɛɛ bɛ ala kira n'a bɔnnaw fɛ sallallahu alaihi wasallam ni ye kira jugu ye kira n'a somɔgɔw juguya ye ma o maa la kalanbaa de don dɔnniba tɛ parce que fɛn saba de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a naani n'a bɛ sɔrɔ ka bɛn sababa ma a fɔlɔ o ye hakili ala ye dafɛn o dafɛn da a ye hakili da a bɛɛ ma jinɛ adamaden bagan hali kɔnɔ wara kɔnɔ b'a fan da yɔrɔ min a b'a yɔrɔ dɔn a bɛ taa a bɛ segin hakili dɔ de b'a la donc hakili ala y'o nin dafɛn bɛɛ de la dɔnni o fana y'a dama fɛn ye n'i ye nin kɛ tan o bɛ nin kɛ n'i ye nin bɔ nin na o bɛ bɔ nin na o ye dɔnni ye donc hakili ɲuman o de bɛ wolo dɔnni na maa dɔ bɛ yen dɔnnibaa don kama sɔrɔ kalanbaa tɛ i n'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam nabiyyun ummiyun la yaktubu wa la yakra Mamadu tun ye dɔnnibaa de mais kalankɛla tun tɛ a tɛ se sɛbɛnni yɛrɛ la donc ni hakili b'i la hakili de bɛ ko sɛgɛsɛgɛ k'a kisɛ dɔn ka hakika dɔn ka a nɔrɔ bila ka na dusukun na ni dusukun dara a la hali n'i y'a bila tasuma na k'a jeni a bɛ taa lahara a t'a bila nka ni hakili ma fɛn o fɛn sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ n'i ko n donna a la n donna silamɛya la n dara a la n'o ye fɛn wɛrɛ ye dɔrɔn min tɛ danaya in y'a bolo dɔrɔn a b'a bila su in na an ma sigi yan wajuli kama an sigira yan seereya kama an ka maabaw kumanen o y'anw wasa an bɛ fitinin min dɔn gaku la loki min filɛ ne kaana nin seereya de gaku de ye nin dɔn kaana ma mɛna an ye walanda di Basitan Tarawele kan n y'a dabɔ kama bi ka duloki in bila n kun ka na valisi la fo n ka nin de don ka sigi gaku ka kɛnɛ kan ka ala wele a ye ka fara an ka ɲɛmɔgɔw ka dugawu kan n dara a la a ka sirifu kanu kunu n bɔra Bamadani fɛ yen n ka musokɔrɔbaw bɛ yen ziyara la jama ka ca u bɛ degun n y'a to ziyara jama tɛmɛnen n ye musokɔrɔbaw ta kunu n taara Bamadani yɔrɔ la an taara sigi Bamadani kɛrɛfɛ ka ala wele ka bɔ yen bi ka sɔgɔma ka na dɔɲuman na Mamadu Madani kɛrɛfɛ Basitan Tarawele kɛrɛfɛ Baro Ayidara kɛrɛfɛ Mustafa kɛrɛfɛ Basitan Tarawele waden ladon ni yɛrɛ de ladon wallahi ni sera ka i b'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ bɛ yan an sigilen to Basitan kɛrɛfɛ n bɛ ka hami don jamana bɛ dilan cogo di jamana ka basigi jamana ka hɛrɛ Cheikh Sereso Madani Ayidara n'a ka denbaya ka hɛrɛ silamɛ bɛɛ ka hɛrɛ n bɛ k'o don tuma min na o yɔrɔ bɛɛ telefɔni sɔnna n y'a lajɛ n y'a sɔrɔ Cheikh Mahama Famanta a ko sinisiw wajuli bilara su o halo la hali n'an bɛ ŋunuma di n bɛ taa musokɔrɔbaw bila ni ala sɔnna hali n'an bɛ ŋunuma an bɛ na sigi nin kɛnɛ in kan miniti kelen ka an ŋaniya fara an ka maabaw ŋaniya kan ka dugawu sama ni cɛba in ma al-akhillau ba'duhum li ba'di yawma izin aduwwun lahara don teriw bɛ taa kɛ ɲɔgɔn jugu ye teri minnu jɛra ɲɔgɔn janfa mɔgɔw janfali namara suyɛni nkalontigɛ sigiɲɔgɔn dɔrɔ olu bɛ taa kɛ ɲɔgɔn jugu ye karisa hali n kun ka n'i dɔn i bɛna ne filɛ i coro na i tɛ se ka ne yɛrɛ bɔ mɛ an ni gaku ka jɛ kɛra ala kama jɛ i ɲɛ bɛ nin cɛba ni musoba ninnu ni bɛɛ ni gaku jɛra ala kama o bɛ seereya bɔ وما شهدنا إلا بما علمنا أما فوي شيريا فو أني منو أما فوي شيريا فو أني منو أنا المامي بيان
ya sise non sise na badin non shego mama famanda biya ka fara sigi nyuma chama badara ali sajaja adda siraba o gaku ma nyumando ay sigi nyuma unsoro non ala yo fo nabila musa alayhi salam non dondo dugu jera allah taala ko nabi musa ma ko ibe mun fe afoyin baki non o do nabi musa ko ala ne ke kire kan ti mogoma be maken fe do bananena u ben labosi u ben doya ma fe be ka ken fe ala ko do wara nyinin to ki alna ala mo kayere ne ala mu nyaada ma deum da ka jieda ka hera kuye do ko ne ala yere tel ladri musa fe wara nyini musa ye min fo filanana ako ala otuma nabo cogola mba nyini fe ika sabali dia nga se ka cidenya lasi ala ko halsa ko afa cogo manye musa sabali kai wa inna allaha ma'a sabirin ya allah ta'ala fara le sabali bawka sabali kai ga min kai katimo beka musa mino de fiye yani kana ala deli sabali la ne ala deli signyo nyumana ni saballa chugo nini signyo nyuma mabe ini balma nyuma mabe ini jenyo nyuma mabe dondora bi dado kumana signyo de kai na amekena minka gaku asoma yele maradi me gaku masa nyumangala tisa gaku yi nyuma ya minga alai ayaka nafulo ayarabaku aka hakli nyuma afarkulo ayab bedi alama akobi jidi gaku kobe barka nyumangala poti chele silame nyama dobe Umar bin Abdul Aziz abe fatu domina aka sahaba unalensiki ka kori denge cetan caman b'a bolo cetan duru ani denmuso u ko a ma an ka khalifa i bɛna mun to i kɔ yan avenir la i denw ye a y'u jaabi ni kabo ala yɔrɔ ka bila yɛrɛ ɲɛ ka ala bila n kɔ yan n denw ye nka k'u denw ala b'u ye nka k'u ka denbaya ala b'u ye ala t'a yɛrɛ sɔsɔ dɛ imaye nin kene a ye ne jigi fa an ka maaba minnu ye seereya di ka waleɲuman dɔn ala kira ko waleɲuman dɔn a baraji ka bon waleɲuman kɛ fɛn min y'an ka farafinya nagasi waleɲuman dɔnbaliya don waleɲuman n'a dɔnna ala kira ko a baraji ka bon waleɲuman kɛ ka da mun kan maa min y'a ka waleɲuman kɛ ale y'a ka baraji sɔrɔ a tilara mɛ waleɲuman dɔn bɛna kɛ jama min cɛ ma mɔgɔ 50 joli don mɔgɔ 100 joli don mɔgɔ 1,000,000 joli don donc olu bɛɛ bɛna ɲuman dɔn k'a dɔn a ka kan ka kɛ ka ɲuman ladi a ma caya wa o tuma an ka maabaw nin b'a yira an na k'a fɔ ala yafara gaku ma nin fila don kaburu rawdatun min riyadil janna aw hufarin min hufarin nar kaburu ye nin fɛn fila de alijinɛ jardin a ka kɛ alijinɛ nakɔforo ye jardin ka nɛɛma sɔrɔ a kɔnɔ walima a ka kɛ wolongoto ye ka bɔ jahanama wolongoto la badenw saya ma nɔgɔn wa inna lil mawti sakaratun fɛnw bɛ saya la n'an y'a dɔn kitabu dɔ bɛ yen ko kitabul kabair a ko law alima al anamu lima kuliku ma haja'u wa ma namu a ko ni adamadenw tun b'a dɔn fɛn min b'u nɔfɛ ni o ye saya ye ni o ye sigara ye ni o ye kaburu kɔnɔna ye ni o ye munikiru nakiru ka ɲininkali ni o ye kaburu dumujugu ye o walahi mɔgɔw tun tɛ sunɔgɔ se ka dayɛlɛ mana mina an fa adam ni allahu ta'ala jora an fa adamu dalika abul bashar
non setigi Allah Ta'ala meleke nani de ci non meleke mabawla non Jibril non Mikail Asrafil Azrail nani dabara ay sedna Jibril ci non ta bogo do tige dugu kolo la kana mena Abul Bashar da non sedna Jibril nana akwa be bogo tige kuma mena dugu kolo e question kala ko nyemunke non o segira ay Mikaila blakana o ko be bogo tige dugu kolo ko nyemunke o segira ay Asrafila blakana o ko be dugu kolo tige dugu kolo ko nyemunke o segira Azraila nana dugu kolo ko nyemunke akuima fenge ako me masade nchi masaka chite dabla joni Azrail de bogo tige a wolo flambe Allahu akbar da di setiga alama ala ni nga ko ma ay min photo yo mafia ako forane menete ala ka chi dabla jochi akwa jara e mi sira ga jalante ga te dese ga kenetike o yoro inde la Allah Ta'ala Azraila nome ka saya nimne jala dama ba fe ga min fi saya ka qur'an adama de ka sura an fa adam yere madda an fa adam yere madda Allah Ta'ala saya jala di Azraila Allahu akbar ala ta ga bota ka tulu ala min ya tige e bi ala min gele yama ki nyono to abela bogo inta yoro ababelo adama de umbe ina fo birgi de ye birgi gosi yere ba ko ne birgi kele nye keme soro nye keme saba soro nye binani soro harama de umbeti abe bogo tara yoro do de la meleke imba be yoro do wa ma shite sa foi kase ishube do yendi hallo be jamana do le ga nyena maya be kono ima jamana mi me klola ebi shube taga yema ge kaburu be senka be yema bogo intara yoro mi ibi daga be o ma ita je hali nyeshi nyonana Allahu akbar digite o de koso non al-Imam Malik adribila adelaga shukum non aye saya melekeye fakala ako saya melekema ya malakal maut kam bakiya min umri ako saya melekema ako ne reshito e sanjoli Allah akbar malakal maut ya bolongonde duru de kuruka jirala yani saya meleke ka kuma anyela Allah akbar asrana odo Muhammad bin Sirin o be shugon korodon kosebe du jara taro fe parce que olu fe don ba bela placido ambe nyon boya ka nyon karama nyon neni ali dasirama nyon neni indona nabi aunde fe ibi fiku kitabu be kala ka ba jiena masabu enani Imam Maliki be Abu Hanifa be Ahmad bin Hanbal be Shafi'i be iba kitabu be kala ka ba iti boaga yoro do la ko Shafi'i keleme ka Ahmadu neni yoro do obe Abu Hanifa keleme ka Maliki neni yoro do au contraire ibe munde sorai ale ele na ka doni aklale ko aka hukumuna aka kiti folena aba fo ko wakila koro idi ne afa mutande ga doni ba kansa fene kuta amaba ki ka tonda fo kama were ka tonda fo Allahu akbar ni doni basi ko ala tafo e tesera ka ala tafo ko ka ta do koromatike ka ta do buruja ka do lagusi dana de wulli ko asado Qur'ane fet bebe Qur'ane kono boyani karamana ay bo bla kamunda Imam Malik bana mun fi asukona ka saya meleke ya ko fakala ya malakal maut kam bakiya min umri akon shi to e sanjoli saya meleke ya bolo de nduru de kuruga ya yana be kuma ale nyedera atara karamo ko ro ko angara mo ko nyama ko sirana ako saya meleke ya bolo de nduru de kuruga ya kambe munde sanduru doa atoy kalo duru lewa ni duru doa makala e kado karamo ke kwa ma ko no ako meleke motu makuma ishi sanka akwa e fendo le fie ako fenduru be we kindo ni masa Allah Ta'ala kele de joto kindo do ikani ngali mbe o duru ina kwa yo de fie e ba fe ko duru indo onye wala nye fenduru be jondo do ni alate ojume afolo jie be wuli donjume jan bodo atamanjin ko no fora kam masamias masare ba don abe wuli do flana ere mu me jien kono ebna jien fara nyonya do jume semeni etle wolo flana dimasi ndene tarata araba alamsa juma samedi eta e do jume ika janaja be ke do jume
ni min b'a ta dɔn k'a bolo wuli o tɛ yen dɔnba tɛ yen o tɛ yen dɛ ayi a kɔni na kɛ kɔni a bɛ kɛ o ye 2 ye naam a 3nan mun bɛ n'i faga o fana tɛ yen o dɔnba tɛ yen n'o kun dɔnna Allahu akbar ala k'an dɔn nɔgɔya wallahi n'o kun dɔnna adamadenw fɛ hali n'a dɔnna ko ji de b'i fa hali i tɛ gɛrɛ seli la ji la i tɛ seli ji ta seli la Allahu akbar o b'i dilan o t'a ɲɛ o t'a ɲɛ naam a 4nan naam saya bɛ n'i sɔrɔ yɔrɔ jumɛn o fana yɔrɔ ma dɔn o ma dɔn ayi i bɛ sa dɔgɔtɔrɔso la i bɛ sa kungo kɔnɔ i bɛ sa sugu fiyɛ la i bɛ sa siraba kan ala de b'a dɔn tiɲɛ a 5nan i kaburu bɛ don min o fana ma dɔn o de la masa Solomani tile la muluku Solomani naam malakal mautu a bɛ baroda dɔ la nin don in naam kamalen dɔ bɛ ale ka waati dafara a ni kan ka minɛ naam malakɛ in bɛ ka ale kelen dɔrɔn de lajɛ jama n'a caya bɛɛ parce que ale ka waati dafara a yɛrɛ y'a ye sisan malakɛ in ɲɛ jɔ b'ale de la tuma min na ni jama wulila a nana masakɛ yɔrɔ la masa Solomani a ko i bɛ ɲa ma i ka fiɲɛ so dɔ di yan n bɛ jamana in bila saya malakɛ bɛ kan filɛ cogo min na a ma lafiya fiɲɛ so dira a ma seconde fiɲɛ taara jigin fɔ Hindu jamana a jigira dɔrɔn a y'i kɛrɛfɛ a ɲɛ bɛ saya malakɛ jɔlen na saya malakɛ ko ko sisan ko i m'a ye n tun bɛ k'i kelen de filɛ jama in n'a caya bɛɛ a ko parce que e ka waati dafara ala ko n k'i ni minɛ mɛ n ka n'i ni minɛ fo i ka se nin jamana in na jɔyɔrɔ in na yan anw ye malakɛw ye kama bɛ anw na an ka teli e bɛ se ka bɛn ɛri in ma cogo min na kabakoya tun bɛ ne yɛrɛ la ja i yɛrɛ y'a faamu o ye solution ɲini a filɛ hadamaden bɛɛ bɛ sa tan de bɛɛ bɛ taa tan de e yɛrɛ bolo ko ni saya bana nana e yɛrɛ bolo n bɛ ordonnance min bɛ sɛbɛn n'i b'o fura ta dɛ o de b'a tɔ tɛ kuma surunya kama an bɛ cɛ min ka kɛnɛ kan kuranɛ kalan an filɛ kuranɛ kalan de la nin ni maaba ninnu ye kuranɛ de kalan sisan parce que an ka jamana in pour que mɔgɔ caman k'a dɔn kuranɛ kalan na fo i ka kuranɛ fɛ tilamɔriw ni ɲɔgɔn cɛ an karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ tila ka k'a la k'a datugu u b'a dɔn o de la o y'a dɔ ye mɛ kuranɛ kalan min ka bon ni kuranɛ kalan bɛɛ ye an filɛ o de la nin kuranɛ man ca o dakurunya 2 dɔrɔn kuranɛ mun bɛ bɛn ala ko a ye wale ɲuman kɛ a ye wale jugu dabila a banna koyi i ye kuranɛ de turu sitan koyi kana kuranɛ de banna a ye wale ɲuman kɛ a ye wale jugu dabila dɔ bɛna fɔ ko wale jugu ye jumɛn e tɛ wale jugu dɔn ne bɛɛ bɛ wale jugu dɔn hali baganw bɛ wale jugu dɔn o fɔkɔrɔ ye mun ye i ka jakuma lajɛ dɔ b'a fɔ ko gaku ni jakuma dɔ kun ka di yan parce que a bɛ hinɛ de jakuma lajɛ n'i ye naji d'a ma i kɛrɛfɛ a b'a dun n'i ye sogo d'a ma a b'a ɲimi i ye jɛgɛ d'a ma a b'a ɲimi mɛ ni jakuma y'i ka cɛkurulen kelen juɲɛ don o don a bɛ t'o ɲimi kogo kɔfɛ a munna ale t'o ɲimi e kɛrɛfɛ a bɛ taa ɲimi kogo kɔfɛ munna parce que nin ma da ale ma a ye nin suɲɛ de o mana ja son fɛn dɔ kan ka kɛ son na ama jakuma a ye mata maliki kalan mɛ a y'o dɔn kɔni bɛɛ de bɛ kojugu dɔn bɛɛ a man ca o i t'a fɛ maa ka fɛn min k'i la ka n'o kɛ maa la kojugu banna yen i t'a fɛ maa k'i muso suɲɛ baara mɔgɔw ta la kuma ma ban i t'a fɛ maa ka dabalijugu k'i la kana dabalijugu kɛ mɔgɔw la i t'a fɛ maa ka i kɔrɔfɔ kana nkalonjugu da mɔgɔw la i t'a fɛ maa k'i mankutu cɛ kana mɔgɔw mankutu cɛ i b'a fɛ mɔgɔw k'i bonya de i yɛrɛ ka mɔgɔw bonya la ya'rifu al-fadla li zawil fadli illa zawu wala ala kira ko maa ba de bɛ se ka maa bonya wala ni maa min ko a b'i ma fiɲɛ kana jigin na maa ni de don fɛn bɛɛ maa bolo a b'o de d'i ma fɛn min tɛ mɔgɔ kun a tɛ se k'o d'i ma ne ko k'a k'e bonya ale yɛrɛ ka dɔgɔn a b'i dɔgɔya de parce que o de b'a bolo o la gaku ye kuranɛ dunge de a ye baya layidu 6 ta ala ye n kɔrɔ da sera a ma yan
beba don ni laidu sigile be jogo minga aka gele be ado aka gele mais façon jolido façon jolido Cheikh Abdul Qadir Jailani eba ka tariku do kala abena kala yoro la domena abaya wele ga don sokona abako amande akuita to flek kalande la nyote doni obila nene ofi doni kalande kelene agonde ibita kalande la écrit mi mike tableau la ibita ta kalande ke mais doni obila Allah akbar kasramata ako foki sa kana galotike Allah akbar ma bana yan kwa ni an ga doni ga togoni wala wala la ni industrie funi ma ba on be fi doni bana ya fe bebe ni kuma kilini la kana galoti ga foki sa ama jana kala e tien fodi ayi fo glomina e tien fo namara to e tien fo ma bana ko kan foki sa kana galoti ga ma galoti ga ite namara fanshi galoti daga kuma doron ya be do wona kuna fora kana galoti ga ko kuma kande do ko nyebi galoti ga itlo bi galoti ga sebi galoti ga ono bara bi galoti ga kurushi jala bi galoti ga sebi galoti ga Allah akbar chugolita ni tara yoro la ni yoro minga ga ise ma galoti ga ya tige ni bolo magara fene manga magamina ay tien fo ba tien fo utato o kala yoro kele na bandu de yu kumbe sira oye moko yini ko jolibe kun fen ya ta da fo abe fuira fen re bora kun min to yi Cheikh Abdul Qadir Jailani ya yini ko jolibe kun ago dorometan ya poshi bella jo tara dorometan soro a shibe hage mina do kaba goyara utara na chefu yoro la o men ni ko ayi min fo o de yera ku ni nyona demsen chefu de ya yini ko mo ya blanna ako ale ba de ya le wele ka kuma kele fo ale ko fo ka sa kana galotige ako ya le yini na ale fen re fo mi ta ale ku ako ale fen bla de ko yoro la ale galon tige kene aya ba java ale ka boma ko bandi groupe minum be binganna olu de tubira bolo ka baya ke ka ke kala ne volo anu de tara kala yoro la kala ne me na ga kala ne o me na kala yoro la we kala ne Allah fe kala ne ya shashara so madana idara ne ay mali mena ka afriki mena ka ne jamana bina ni ko reta bolo muruta bolo ngo jogo ine ah o ye papier di ça donc y'a femme mais mbena min fo sisa ka sunya kurane kuma kan flan kana nyine oko ay wala nyuma ke ay wala jugu dabla kurane bana meni flat la doga gelendoy ay wala nyuma ke ay wala jugu dabla de ga gelen katima ay wala nyuma ke juma ka dabla ka juma dabla o de ka gelen ala bolo ni ba fe ka ala jonni ni mi shisel la ote minga koloshi bi munumunu ati jo wote ala joy mai mami ye jeneya toy ka sora se baye ode ala joy mami ye galondige dabla mami ye signondoro dabla ka sora bisi ode ala joy ode kabbo ala jombe la akbar la ko aiseli eri do bola ko safo matema fajiri mase seli jago ya lenta sika ni yeso ko mada seli ko seli fana seli jago ya lenta masika ni seli fana seli fo fitri seli jago ya lentika furange nunu be bi bolo ala ko ay jagabo eri bewa kalo bewa no ni sanye la mara ay jagabo aka na volola ni ya ko shenkele fo sawere oja ala ko ay sungalo shu kalo bewa no kalo tan fly me kalo kele to fama shahida min kum shahara faljasumuhu ni sungalo de sera ay shu donc sungalo sara sunja wala lenta masika ala ko ayta hiji walillahi ala nasi hijjul baiti liman istata ilayhi sabila ayta ala ka so hiji o yesan kono kalu kilini ani dugu kilini maga al kabala d'accord we ayaki angana doy ala ko ay jeneya dabla kalu jume dugu jume ala anga jeneya dabla sangono kalu joli kono ala ko ay sigi ndoro dabla kalu joli ayi o kolte dugu jume sigi ndoro daga le quartier dola adaga le nyama koro badara bugudu dawda bugudu sigi ndoro haramu yi ishi be kono ni shikera sankebe si ko ni kelen ta kono to yoni daga yemina
ala ko jɛnɛya ye haramu ye a ye jɛnɛya dabila i si bɛɛ n'a kɛra san 100 jɛnɛya dagalen t'i ye miniti 1 kɔnɔ fo ka t'i sa ala ko nkalontigɛ ye haramu ye o dagalen t'i ye seconde 1 fo ka t'i sa ni ala ko a ye tiɲɛni dabila i si bɛɛ mais ni ala ko a y'a kɛ heure b'o la yɔrɔ b'o la tuma b'o la a y'a to o de ka gɛlɛn ala bolo ka tɛmɛ a y'a kɛ kan yani ka fɔlɔ a y'a kɛ la a y'a to yen fɔlɔ o la ni fɔlɔ l'o la i kɛra ala jɔn ye a y'a kɛ bi sɔrɔ k'a dafa k'a tɔ saniya i bolo k'a cɛ ɲa an dɛsɛra nin de la wa ni nin kɛra dɔrɔn silamɛya dafara wa hɔrɔnya dafara wa adamadenya dafara jamana sabatira kuma surunya kama tun bɛ nin dakurunya 2 walawala ye an tɛ se ka wajuli kɛ nin maaba ninnu cɛ ma mais fo i k'a dɔn maaba ninnu bɛ ka kuma min fɔ a y'a ɲini k'a faamu wala yazakkaru illa ulul albab a ye kuranɛ yɛ ko tɛ mɔgɔw k'i bɛ sɛgɛn dɛ ko mais kuma hakilitigiw fɛ ni kuma na hakilitigiw fɛ u b'a faamu an bɛ ka fɛn fɛn fɔ yan an ye kuranɛ de kalan ka ban an sigira bi wallahi an bɛ ka kuranɛ kalan mais comme mɔgɔ caman pour que u k'a dɔn fo a ka kɛ walekan de la tiɲɛni kɛra o ko dɔw bɛ nin yɔrɔ la karamɔgɔ fo i jigi bɛ tigɛ karamɔgɔ ka ko bɛɛ tiɲɛna dugawu kɛ dɛ a ye dugawu kɛ dɛ e bɔra sirikukɛ fɛ sisan dugawu kɛ ye i bi ala i b'a tɛgɛ minɛ ka ala wele a ye sɛbɛ sɛbɛ yɛrɛ la ka diɲɛ dugawu bɛɛ k'a ye cɛ ala k'i si janya ala k'i kɛnɛya ala k'i sutura ala k'i mago ɲɛ ala ka n'i malo ala ka n'i labila ala k'i sago d'i ma n'i tilara nin bɛɛ la a bɛ karamɔgɔ dugawu kɛ ko i k'a fɔ de arabana zalamna anfusana wa illam tant que ni ma arabukan fɔ ale bolo dugawu ya rabbi kabako ye fili o tununa de e yɛrɛ ye min mɛn e ma da o la e ma min mɛn e bɛ da o la i ye min mɛn i y'a faamu yani arabukan ko k'i tromper ala kira muhammadu mustafa a bangera min aina wulida mamadu yɛrɛ bangera min fi makkata al mukarrama sallallahu alayhi wa sallam d'accord an filɛ yɛrɛ mun na sisan a kaburu bɛ min madinɛ silamɛw kun kan k'u yɛrɛ ɲininka nin yɔrɔ la o y'aw ka kira se madinɛ o ma séminaire dɔ de to mariage a terikɛ dɔ ka mariage de la a taara ye mun de ye muhammadu se madinɛ sallallahu alayhi wa sallam tɔɔrɔ dɔw ko fatɔ don dɔw ko laluma don dɔw ko dɔnkilidala don dɔw ko asatirul awwalin ka n'i miiri diɲɛ kuma lagosisi la min ma fɔ i ka kira ma maga o de y'a se Medine mais a ye ɲininkali kɛ a bɛ taa Medine don min na o a ye ɲininkali kɛ ko an b'a sutura parce que mɔgɔ i ka mɔgɔba i kan ka ladamu o kɔrɔ ye di i kan k'i ka mɔgɔba bonya de o la an b'a fɔ de ko ala kɛra hijirala min Makka ila al-Madina a hijirala ka bɔ Maka ka taa Madinɛ sabana ya Abdul Qadir arabuka Qadir Abdul Qadir kashina nin kisa ene nin fo sai kun yana fubbi ali sabba men ga fakata lara ngonga kuma corona de bala Abdul Qadir bi ko tamangala ma komi ando bela bilbilo biya mogo ya Abdul Qadir nga munyi kashi makan sabanana ako ni kashile makan sabanana korobala ako folo jey nyin nga mingelay ako elma itigi bise kana bo mina wa nyengando amangwa bisi fulanana ayi kan ko Abdul Qadir yalma itigi kele kana bo mina abise kana bli place le daraja munawa nyengando amangwa bisi sabana na yi kanu na Abdul Qadir Jilani yalma refene mabisi ne place muna taba la valley yalma mabisi kana blola ode ngashi ya rabbi ala kala bala mbedele ma ay masunya wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh nana sheku tola ni mama famantai seku anana mission mena do golo save aya dafa quoi c'est dengeni bina mission do de kama ni yo waleya amena chugo dodo ebisa do de tabse ka tilia do tai seku nana nyena mala ay balma adla ay do de nya jira mawla irma joya horo ni nyanje nyamakala kanga jojoro mena ayo mina fanafa seku ka barakera moto fere de yebo mogoya dibidanina abi boy do mina be ke mobile fere la abore ka negato kulula anana ga mobile fere la fanai anolu menu njera aka kalfa be mina na do mi mobile fere la fana kera chobi o kera alanyena minu be ni horonya ani nyamakala de ba anolu je
olu fana kɛra cogo min o kɛra Ala ɲɛna ani minnu fana jɛra karisa ye karamɔgɔ ye karisa ye sirifi ye n'a y'u kanu Ala kosɔn Ala kira kosɔn olu fana kɛra cogo min o kɛra Ala ɲɛna solu bɔra ka 200 min di sisan juru tun tɛ o sirifuw de nana misiri la ya sɛsi de taara a ye wari di 500 de tun kan ka saki a ma solu ye 300 bɔ ne n'a jɔmɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ne ni Segu k'o d'a ma a ko 500 de solu o ko n'Ala sɔnna lawdi do kɛra samedi de me 200 d'i ma a kɛra samedi 10h 11h ne n'a taamana ka don Zavia kɔnɔ sanfɛ ka taa kunta sigilen sɔrɔ an y'an mobili turu ne ni Segu n ko dugawu k'an ye a ye dugawu kɛ an wulila a bɔra a taara o kɛra samedi min o samedi heure 1 de la Segu ka kalifa minɛna na i b'a ye k'a fɔ Ala de bɛ se fɛn bɛɛ la nka ko kun ye ɲamakala min ye dilanlikɛla kun don baarakɛla kun don den dusuma don ka fɛn dɔ seereya fɛn dɔ tɛmɛna n'a cɛ k'a bɛ Ala kɛ ne da ne ma na ka mɔgɔ ye ka ɲumanya kɛ mais o ka gɛlɛn kojugu sali gunnen sali tɔ ye tile 2 Segu ye mobili feere ko a wari kun kan ka sara mais a tigi sumayara ka wari di a ye ne wele telefɔni na a ko n dɔgɔ i bɛ so wa ne ko n bɛ so a ko ne ka laada ye n bɛ to ka misi faa ni sali gunna k'a di sigiɲɔgɔnw ma fi sabila Ala jate kosɔn a ko n ye mobili di dɔ ma denbayatigi don n t'a fɛ k'a tigi karaba sali ɲɛkɔrɔ 260 ta sa i ka n'a di yan n bɛna don misi la k'a di mɔgɔw ma Ala kama ne ko bɛ kuma o kuma fɔ a ko o bɛɛ to yen na ni wari in ye teliya ne ye wari ta 50 ani 90 1000 de y'a jɛ ka n'a d'a ma a taara wari don misi la k'a di Ala ma k'a ye fantanw jasa n'a ye seli tɛmɛna tile 2 dɔrɔn a ye ne wele ko ne dɔgɔnin n'i ka wari minɛ n b'a ɲini fɛn don min juru kun tɛ koyi a y'a sɔrɔ mobili min bɛ n bolo halala a valeur mobili min jɔlen halala don 10,10 ani kɔ maa ta ti min ye nka n ka nin kɛ joona o de kun ka di n ye o ye ɲumanya da ye Segu an bɛ dugawu kɛ a den minnu tora a kɔfɛ yan n'o ye alu n'a dɔgɔninw ye u ka lajɛli kɛ ka filɛli kɛ baara yɛrɛ do b'olu bolo parce que n'u munumunu na yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ fɔ k'i fa ye dɛ k'i fa ye foyi tɛ fɔ o kɔ Segu sara k'a nege to diɲɛ bɛɛ la ka kuma surunya sɔgɔmada ne bɛ Yirimajɔ dɔgɔtɔrɔso la n daminɛ den a man kɛnɛ dɔgɔtɔrɔmuso dɔ sigi bɛ dilan kan ne yɛrɛ t'a dɔn a ye ne lajɛ dɔrɔn a ko e Gaku ka maa ye wa ne ko a ko don ko so ye ni famanta tun bɛ wajulu kɛyɔrɔ la ne ko jati a ko jeliba fatura k'a nege to a la dɛ a ko nka n bɛna fɔ a b'a ka saya dɔn ne ko mun na a ko a denkɛ fɔlɔ ye denmisɛnnin fitinin de ye a ko ale ma don dɔ la min muso di ne ye ma ko ne kɔrɔkɛ bɛ sara min muso d'a ma joona n ka na sa k'a sɔrɔ a ma muso furu a ko jɔrɔ bɛ na den ka kɔɲɔ ma kɛ salo de wa ma i b'a ye k'a fɔ ko Ala jɔn bɛ kow dɔn an bɛ dugawu kɛ Segu Ala ka hinɛ na Ala ka yafa ma a ye karamɔgɔ kanu min kɛ yarabi Ala ko k'a ye bɔda ye parce que a fɔra ko kodɔnma ni maa faamuyalen ko ni maa ka suma lajɛ ka salima lajɛ ko ale ka ma dɔ don n'a seeriyala i ni Ala jɔ dɔ ye dumuni kɛ minɛn kelen kɔnɔ k'o kɛra tiɲɛ ye ko Ala bɛ sɔn ka yafa ma k'a sababu k'o ye n'o kɛra karamɔgɔ kulu minnu bɛ yen ni Segu y'olu kanu yarabi Ala ko k'a ye bɔda ye Ala ko k'a ye bɔda ye Ala kɛra bonya kosɔn kuran lazuma kosɔn sala nabi ka kana ɲininen kɔ Ala fama fɛ ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma zizini Ala fama to a ye ka dugawu kɛ an karamɔgɔ ɲuman ye a Sheikh ul Hakim Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam ka se ka dugawu kɛ a jɛɲɔgɔn sanamaw ye ka dugawu kɛ a sodunge sanamaw ye o kɔfɛ an bɛ foli ani barikada kɛ alisamɛ naba cɛma ani musoman ye asilamaw ani cɛ ani baraji a sara bɛ Ala kan nin de ye Ala fama ka yamaruw ye kulakum fi rasulillahi uswatun hasana Ala ka jɔnw ne ma da k'a bila ten n ye ɲɛma kɛ a la a ye tugu a ɲɛma nɔfɛ alakiraba sallallahu alaihi wasallam n'a ko a ka min kɛ a k'o kɛ ko a ka min to a k'o to an karamɔgɔ alakiraba sallallahu alaihi wasallam a y'a sunnaya a mandenw ni ɲɔgɔn cɛ tile kelen alisilamɛw ni ɲɔgɔn cɛ minnu n'u bɛna tile la a ye hakɛ 6 bila u ni ɲɔgɔn cɛ ulama u rasu kɔnɔ kɛlen kɔ ka tɔmɔni kɛ alakira nɔ na halisa dɔw b'a jate ka kɛ 5 ye
ba woro dafa ñombe sigiro kili نعم o haka folo de ibalma al-salama نعم idha laqitahu sallimu alayhi nina bana afu gajuru bila wati kuro kama haka worna na laba نعم ودي إبلما السلامة نعم شيع جنازته متماتا إبلما السلامة الجنازة بلا السرا نعم ما من نافاتها جه ولا السلامة نعم كمني أمبلما كنيوما سيكو غاكو كمني دابا ما كويل السرامة غاكو السلامة ولا كجو على كذا كان السنة بلي بلي نينا ما يليلا جه أفولي أنا بركة دا نعم أبي سكي السلامة فروبا جما كلوما جه كرنجر لينا سكي نيوما وما كفو يكون تشي نعم kuni baraji nende alkaraba sallallahu alaihi wasallam ka yamaru ni ma yake iyere na alkara sallallahu alaihi wasallam nyanama alaka nyayerema nay walada dima ni yamine abina fajina abina fallahara walada mbi wele ko janaza lahu darsun takhussuha walada bilibili de do minni abi janaza yere kere aka kanyina mabeka don ka fa janaza yimi wala islam yodo insha Allah ta'ala ikabalo ke to go binye الموت آخر كل حي نعم نينا مبكي باللباس سيلا سرقوا علماء يافعوني نعم كسيا الموت هو أكبر مصيبة لابن آدم كسيا دي ابن آدم ديك مشباب بلا سنة كونغا نعم أكبر منه الغفلة منه نعم كومينغا بوكا تمسا يكا كوي فنجلندي أنغا شيوخو مانغو يموني الغفلة من الموت كان ينسى يكو الله أكبر المرسخم ينفعوني نعم aya fanye walada mina ka be wati manibta Allah harande nyina ko aya do ko kuma indona nena suraka do be sel rabukan ni rabukan nyuma fo abi nobo awndi sukuna rabukan chenye ko jugo fe ne ya fle fakira ko na fa jika wona nyena aya ka ko songala taka samaga chadi sama ko ya Abdullah kullu anna al-ghafila la yatu Allahu akbar ako kuma dalu ko ray munyi akuni manyi nana saya ko kwati kiti tubibli anyi dele aka ala kama ka kira kama ay mo ba ka delima nga aya tungan ay inyi ne do saya de wala naam ni salamu hakil tura sayala insha Allah ta'ala nyina me ke to binni yana mo ala kada wala da sanama min di amma ay fitini min va mo ala bi fuala ala ka amen nga naam dine cien famuya ala ko di ala karamande ma no kara binye ala ka jonga nyuma mi na vle ka faranyonga ka janaza ke ka blasra tu nyuma na anene ngaka sabu doni bo ko dona ko ala do chew ko ala shidi makina na nyine mayala kana tu fu no fe ni tu ra fu no fe yere ke fudi angishi kuma herebe mina ko ala ka jozebo no fe واحضر مجالسهم نأوك السكيورة ولا تنال بركاتهم يبيني يرسلوا بركة الله وقبورهم زرها إذا ما ماتوا نفاتورا على جنوما من فاتورا إني تو قبور زيارة يبيني يرسلوا بركة الله شجعوا أي تقول من على جنوما ونوفه فان ليورا منا أبو النعمة دلالي دسرة لنا ينيون دون بعدين ديري شيخ ماما فماتك الزاوية دي كون شيخ ماما كمينة يا دون nema doni jeen fo yi fa ala ko ko de njagale yalla ñu ne bi sara ko sebe an la mona an baw fe ci gumena an la mona am mo ko fe ci gumena an la mona an gara mo fe ci gumena am sira kana fa ko ra kunande ndo wa ne bi fe ga sanda fe ko me ko de la misra ka ta yoro bela nga ne bi songa dumini ke chef mo ta famata fi bi songa sakoy kada njagale yara la akal halewla nya don ko de ga zawiya la ma doni fuyi ni walada do ya fe aka kan ambalme nyama kala ko walada kala misi ka ya fe ni u fe mali da jamana de mali jamana dambe nyama kala ya bala ngal salame sharia abi min ni salama kele ngale befe mami ni dar ala ni dar akira la jije ka balo yera la nyama kala ya dambe nyama kala ya bara nyama kala ka ngo ke ka se accès to nyumana ga ku ye walada belebele min di nyama kala uma ko nyama kala ya timma bali ka fenyini ka fenzoro ka se ka ko feke ka ala ka dine jo ku jija ko walada fa ayo walada min di walada belebele do ni nguma ya abi kuma kala usran wajibi de do nga chefo nyon
nambar la nyonga be wajibiya de anga nese mo dogo ma sharia la silami nyumo nyuma nga same ka sharia jora shi jengene to ki ba do ki se ka ke islamo nafa ni yo ke ina ala be nyom wala anga jamana anya mi nyanga masaba ufe jamanya makala ya anga jamana indame doy pour fola mi na pa ba boala se ka boala on ba do ne nyene ala don arifuna chekele mana maldu makolo kaya faka sorani nyama kala kuma nyombe ala shawar futin ya fa anyo pana kanya makala kuma nyombe ala do dai ulu tay ya fa anyo ko ala shakmar ka taka mujahadala ko ala shawar ya sambi saba an ko ka dengaray asambi saba ko kono ha ko mu shujo ala nafla jo kemenani ayo ka sol ala kira ka shewa bisa ba aniko nafla ala kan kemenani ko mo de alama ka sol ala kira ka shewa bisa ba aniko ba sam bisa ba aniko de bola Allahu akbar nga otigi wulito anaka nyama kala ube nyombe Allahu akbar anya fa anje ka mo kawyi an yu nu kan nyama kala ube nyombe nga kenu yakuluna min amal ayadihim ukume baraka uboloka ayo ukume dumini ko uboloka baraka lela ayajandonna abademe wala gakuye masalul a'la de misalu bele bele aka adame ko ama dabe fana fi ama fale ni mambe fe ka fale ko ne nyama kala mi mali yo folla ay ifilla ala mi nge joti mali yo ola ala bot dame min dima o yere de ka kanwo de imanga paraje kele da onyefe o de itay way bi dishi gushino de nga ibu dame de ta ka ala ka dine bara ko ala ya focho mena ko ma kira ya focho mena ayo misalu de gira ne jigi nyena na no de kosabe ay ala ka jonganu no de ay ala ka dine de menaka garsega yere worshil nyini ne no ye ayo kasura bardon o ne nyama kala nga mimmi ndi moma mimmi nge ala ka dine jo o teneni maje ye qur'an yo sabati wa ma taqaddimu li anfusikum tajidu inda Allah ay min blanye abo sura ala fi mo wati to kama ambe ala fo ka ala barka da ka nyumon fo abade ndiri no ya shakha mama famanta ye tena ayase ko ke ga kudda ani biche aya kanu ka sego beke ka ala jo nyuma ngano ni here o baloni o jira here mimma abe fe ka sego ke ashufa nay afatule am beka telephone de ala ka numero yere so ay bekele ngele wele aka layini ye munye ala ka sama ye femba do defa kala yini wode aka ba mana asakana man nasula mas goroma saba akwa asakana man nasula ni asama fatura ni ala ka man de jama kulu ye nyonso ra jana jala ni makeme sella maminga ku jora ka surnal nyina ala fe otigi wa ala bi ya fama Allahu akbar la ga ya fama akra ko parce que man nasula halibi ala be ka fusamandiya dawira yi muhudu ne kungo keme halibi mba fi ko ni ala tay ne ma jenda la afima do jabon ala koti Allahu akbar ko silama ala dana jon munu di flak fara ala ka fiu no ma binan sallam maminga ni sura do nyini ala fa mission Allahu akbar ala kara fana fani sallallahu alaihi wasallam masabana na laban ko muhuda fuma do jabon ala koti ni salama fatura ni jama jora mami shuka safa saba ka sura do nyini ala fe na ala sura mi ya fama o kuma ni silama nyuma fatura mami ba fe ka teme beka o de mi ma nyini ma nyuma ngana fe ya shuka Allahu akbar nyini da chef ma wala kosobe ngumba ambe jela mega ke kedo jete men ni jel ke nga fatuli ay ndala kosobe nya dongo ni fakir wa ya atabir abi mi ya bitashi wa ko bitani ala ko jatoyi wala kurun harate o ne tebo fo mo ko yongo kur horron harate na ba de ka bara jode sharia kitika ibe fudila wala nyene jigi fa kosobe wala janaza watiti son mina wala da fitindi amala parce que on yoro mina bi doni darangu na doni minan sakoro to robo yanda ho conseil la majlisul al islami la akorate kanga ta san akorate kanga ta feri o yanda majlisul al islami la ko islamia kana ci abalo ne ma ngoro wo damade mi de sara ya tani ibe wele ko ho conseil réunion be ika mobile gazali yikungoy ni ma ngene ka froso ma yikungoy ibe na réunion bana téléphone ko be tugudi o yere kungoy mali president dodi ministre todi o tibo ho conseil aywa
kesula an ala fa an ba kira fa an ala ka ayo furushi abana o kuma o furi abi wajibi an an se ko kala ala ni latigara ala fana ka awni chokoroba nyumon lebe munu nu kunu ne do ka sunana nu hakri be nyombe o ya jirana ko ni jamana ni ko islamiyya lasali islamul asilu de islamiyya min bora madina ala ka hijra li fa de njugu kele ka gena na bisula be madina fa sanda mi ga madina ko sanda kono de angar mo lafiya na da kuma maka dade mine ne kundanyi angar mo ya foya ni wati tugote nyema nunu nyemi vo a wasarawo ke famina taw ke ma hata bil onqi ni ku ye kana kono ko ye mi mana kala mi ko wasarawo karam ko nyuma nunu nyemi vo a wasara fu kundi yanga dugo yere ke uma fuitu makela ibli nga dugu mi nyafa alakira sallallahu alaihi wasallam alaka kira yande madina isele ko ya dugutigiya bana gwatigiya bana kafutigiya bana العمر عمرك والشأن شأنك مري نقومي أنغوتي جيب ودي مدينة وكله ya do ko mat saka kiri tiga kiraka a iya kira ina nanga yedna yene ne anga kabila tigi ibo la me ayi be bori ka bunyena u ye fe beto atayela o kele angara mo la fiera ay sanda menge ka walada di o walada fe be da fara yen wala karamo nyuma mo non tle bena mali dina tasra kor karamo la olu de ko demson o be sunana ay kunu kwanga islamiyya sanu bledi nen islamiyya nyele mana ami yelama kata islamiyya pendirlela la ilaha illallah muhammadur rasulullah be ka fo ala to be ka fo kira to be ka fo quran aya be ka kala nga ni murdi me ba de balma islamena ni tasmo di me ba do misri na quranena nga upe ko fe be ka ala to fe be ka kira to fo o dina kuray ala ka do anaji on da don on fa ta don angara ba ko ta don o kuma chokoroba nyumo kunune uyombla bara mina ambe feka sakando bara ina angande sarama angande warima angame uberkama wala dina tasra koro a biro farale nyonga a shige biro na shifin biro tajamul qiyadati ruhiyya groupement de leadership tanuduna di mali uye minyin anve kwanga dina tasra koro koroshi wati ti so mena dakunye fla dama jananza la mo ko jananza ni ya fleni nye iba do ka jengeme feke huma ni sharia baro bara na jengana feke huma la der tigi tambo kelenzigi bukhari tsaka bo muslim tsaka bo jebe ma tsaka bo ako wala yahillu al-fi'lu hatta ya'lama hukm al-ilahi bis-su'al al-ulama ako ni bal pira kinda salamé baro damene ni bi je baro baraka nyini ka kiti do ni nana janaja kero la ibi jenu wiyo yuka biro datugu uyuka ayo fere kero datugu uyuka baro blo bunu sig motoka oka la yine munye anga tuka classe la ngata nae o ere nana o hanen nana ona bi timi nyobe o nana nere nana o ona de terie o nana nere nana o ona musay terie nana nere nana o hanega patrondo o lu bi fedro lu ka yedama o demso ngatina kala janaja fekula Allahu akbar janaza walada de bala walada mi islamique ko kala ka sota janaza kero la janaza walada tlani do febla ni nyonje janaza yere samandia mbita min na fami zorala akasoro o famu yabi ila inna tabe alaka ibina wala wati ti songa ngara bo yemi vola awasara alakra ko ni nana janaza kero la kun na fay na fa bele fly ni nana ni sella shuka ko ala be baraji ku bele bakel ndima ni saballa kam munyo ni tlala ka tabla kabur do la pat asitra dona denga ko akabur ko inyena ya sutura alhamdulillah rabbil alamin ko baraji ku bele bafla na bi faraka yani nga ko kulu nunye munye apa misalu ba ko na fa jabalu uhudu nyana baraji ni ma bi na ba jana kero la ni yeni ngani nya na kumbila wati fo isra ko jana zaire anna fatla ne lo na fa fulani nyonje nyina ma be min zoro shula ani shuyera be min zoro nyina man aya jija ako famila ni salamen na janaza la alkra ko ka keto ko ni yaketi nin sara nin nafa bele babi vora o eta e mi nyina may iyo soro alakra barakala sallallahu alaihi wasallam nakra nan nyana shi vara bin nafa soro ela o kuma nan nyana yi baraw bebe yende muskila bebe yende nan nyana yi munye fa ka soro iba ya kalande o bi o de kala balaw yi o de se ka fo ma yibli le watu kungru nga murtani jamana ka ayine kamana ba yezira
tile mana se midi ma ka taa se 1 heure ma anw karamɔgɔw b'a fɔ anw ma ko denmisɛnw shababu aw ka segin kɔfɛ ko nin waati in na client tigɛra bitigiw la cɛkɔrɔbaw na waati sera cɛkɔrɔba sijɛ san 70 san 80 bɛ nani daminɛ a dɔw tɛ se ka nasi ye u b'u kitabu de kɔrɔta f'u ɲɛ bɛ ɲini ka u tɛ bɛ ɲini ka turu papier la anw karamɔgɔw bɛ to k'a fɔ ko kunta ko nin ma ina lahu gɛrɛ a la i k'a ka nasi kolo fɔ a bɛ fɛ ka min fɔ n k'o mɛn n k'a kɔrɔ fɔ ye a dɔw bolo ni kitabu de bɛ yɛrɛ yɛrɛ olu de ala kɛra ka hadisa faamu ko al-ilmu min al-mahdi ila al-lahdi dɔnni ɲini bi daminɛ bɔmina na a bɛ ban kasange la nka bi ni nana an ka duw kɔnɔ ko ne ye karamɔgɔ de ye n b'a fɛ ka ala ka diinɛ baara kɛ n b'a fɛ ka mɔgɔw kala ala ka diinɛ na a u b'a fɔ ko aw taama ɲɔgɔn ye musow ye musokɔrɔba bɔlen don n'o nana muso ni muso in kɔni karamɔgɔ ka d'o ye koyi n'a nana n'a ɲɛfɔ a ye an b'a fɛ ka cours de vacances kɛ ka lakɔlidenw kala selisola na o ye denmisɛnninw ka ko ye nka bi den ma se ka kuma a nɔ na a to ni papuw nana ne yɛrɛ an b'a ɲɛfɔ a ye walima i yɛrɛ kana ka bɛn midi kɔfɛla ma o b'a sɔrɔ a nana n'a jɛna n'a ye alhamdulilayi n'a ma jɛ n'a ye o ye ne se nka ale yɛrɛ kun ayi ala kɛra ma ci ale yɛrɛ n'i ko a ma ko e yɛrɛ tɛ dɔ kala nin y'anw de fɛn b'an bilen koyi nasɔngɔ ko y'anw hakili ci i b'o de mɛn anw ka jamana ka yan waati tɛ sɔn dakuruɲɛ 2 janaza la ni silamɛ nana janaza kɛnɛ kan ala kɛra sallallahu alaihi wasallam ko janaza bɛ seli cogo min na an b'a daminɛ yɛlɛ ɲɔgɔn na a ka kan fɛn dɔ bɛ yen o de ka faamu joona i balima silama tuma min na n'a surunyana saya la an b'o fɔ denmisɛnw ye kosɛbɛ dugukɔnɔden de bɛ ɲugun a fa banabaatɔ dɛsɛlen la dugukɔnɔmuso de bɛ ɲugun a cɛ banabaatɔ dɛsɛlen la dɔkitɛriw de ye nin fɔ ne ye tuma min na n'u ye n fa kɔrɔlen ye n bolo u ko ko an bɛ fɛn dɔ jateminɛ aw la k'o ye 90% de ye banabaatɔ ka bana na ne ko o ye mun ye k'a fa ko ka d'a ye kojugu ko n'a ye diɲɛ fura o fura di a ma ko nin bɛ taa midi nin bɛ taa sufɛ nin bɛ taa ni dugu jɛra k'a bɛna sɔrɔ fura bɛɛ di a di cogo la ko bi faamabaw de ka kɛnɛya dajuru b'an bolo nafolotigibaw de ka kɛnɛya dajuru b'an bolo i bɛ fura sɛbɛn ko denw bɛ se fura san de la i bɛ fura sɛbɛn muso bɛ se fura san de la boli jɔna taa pharmacie na mais i ye fura min bila pour sɔgɔma 8 heures ko bi i bɛ segin ka n'o fura de dalen sɔrɔ peut-être kisɛ kelen bɔra la k'a sɔrɔ a ka kan ka kisɛ 3 de ta ko nka u mago b'u yɛrɛ de la nin cɛkɔrɔba in u filɛ ayiwa château min kɔnɔ nin de y'a jɔ den filɛ bi a bɛ ministériya de la walima a bɛ députéya de la walima a bɛ ayiwa sɔrɔsiya jalabatigi de don fa in de y'a don o école la ko sara fo ka k'o ye nka a bɛna par heure de docteur nana oui docteur nana a y'a ka consultation bɛɛ k'a la segin donc tɔɔrɔ a sunɔgɔra d'accord donc moi je m'en vais au travail donc je m'en vais au boulot an bɛ to nin na a ko dɔgɔtɔrɔ bamakɔ dɔgɔtɔrɔ dusukasi bɛ ɲini k'olu fa ko setigi baden a denw de tɛ se k'a ka fura di a ma a heure la n'a sera hakɛ dɔ ma ni ordonnance min wari cayara o b'a fɔ ko ayi ni yɛrɛ sabu ne na bilen ba yɛrɛ b'a sigilen dɔ ko dɔ kɛra nin ka fura ko in na ten a t'a yɛrɛ ta wa u ka laɲini ye mun ye e ka taa ka bɔ an dala sa papier ninnu i ka du papier an k'u ye e ka taa ka bɔ an dala i ka compte bancaire an k'a ye la ilaha illallah a y'a janto a yɛrɛ la i balima i fa i karamɔgɔ i balima i sinji n'a gɛrɛla saya la o waati de la a ka kan ka gɛrɛ a la k'a kɔlɔsi maa min ye san 2 hakɛ kɛ farida kelen t'a dan n'a ye tulonkɛ o waati de la a bɛ taa ni farida 2 hakɛ juru ye kaburu la parce que ale dɛsɛra an ka sariya kitabu ko silamɛ cɛ seli tɛ jigin ka bɔ a ka fiyewu madama i hakili o madama n'a hakili bɛ e de b'a fɔ a ma ko seli waati sera a b'a fɔ ahan seli waati sera a y'a baasi a la kuma a ye n dɛmɛ ka seli n'o maa tɛ yen e yɛrɛ tɛ seliko kalama e bɛ mun kalama i ka baarada ɛri e bɛ mun kalama problème yɛrɛ ye min ye u fa banabaatɔ ka seli ɛri hami t'u la ka film programme hami b'u la télé la ka tɛmɛ fa banabaatɔ ka seli ɛri kan film programme la ilaha illallah ala ka ɲama wala a b'a jan dɔ nin na ni silamɛ surunyana kaburu la a y'a hakili to a ka seli waati la a y'a hakili to a ka sanuya na a k'a kɔlɔsi kuma min na ni ala jɔra ka baara kɛli kan sariya kitabu ko i bɛ gɛrɛ a la ka a talakino kalimatu tawhidi la ka to ka la ilaha illallah fɔ a tulo kɔrɔ ala kɛra ba ko n'o kɛra maa min ka kumakan laban ye k'a tigi donna alijinɛ na i b'o yɔrɔ ɲin'a ye waati tɛ sɔn kuma min na n'a fatura e yɛrɛ y'a dɔn sisan kɔni ala y'a ka baara kɛ a ɲɛ bɛ coro ni tatɔ la i b'a ɲɛ datugu k'a farikolo samazama ka tugukanw samazama ka farikolo magaya yɔrɔ n'i y'a to ten joli tatɔ ani nimina gɛlɛyatɔ a ye bamanin min kɛ bolo bɛ ja n'o lahalaya ye
hala doni kasange la geleya bi yola ibisiga kunyamba fe kuma mina ni yere ado ko sangone ni ashraf ala mauti asuriyana sayala ni suratu yasin durshili bila akala kunyamba fe na durshili tira qur'aneta abe hala ngata telephone kono o saya sigara no yama kuma mina na fatura ya nyena mau alakra ya sunna ya farda kifayati ya farda au ka farda kifayati aka faranyonga kabla sira silama ka ko ka saluya ka do aka fini labana fini dafale islame chey o fini duude glokiba furgiya tafi jalamugo bali fafa fatani an bifini bilibili bafla na yi bloki do kana ka tafi meleke o jugoro ka jalamugo meleke abi bifini bilibili bafla ka datugo ka nyeka so ka siri Allahu akbar nende ye milliardaire blato isra Allahu akbar fini dakene musoyi o fini woloflane glokiba tafi musoro wa arba'u lafaifa an bifini bilibili banani mamna na milikira wati ti sonna nana da salame ba nyina ka selaka aka surando ke surando nyina ala fe bamba tay almamu aya ki tayer la fiku kitabu ayu kala aka fiku shari'u labara ni shueche almam bi ju inda wasatihi atmanjela akeksela toy ni musudo almam bi ju inda munkibiha atamamu flatlena alman bisoroka Allah baru nani fo musenga ka nyine ala fe an mazhabula malbun an saka mazhabula qur'an kalante janaza sella Allah baru folo wadiye athana wa Allah azza wa jalla ka alatan alhamdulillah alladhi amata wa ahya alhamdulillah alladhi yuhyi al-mauta lahu al-'azamatu wal-kibriya watitison ka alafu ka alatan ko alaynichi edebisi Allah baru flana kasali akrabaka nisra ka kan salatul ibrahimiyya o sunna yale do kada munga o mena dala neka Allah akbar sabana o kofe ka dugo ka shuya allahumma innahu abduka wa ibn abdika anta alladhi khalaqtahu wa abadta wa anta alladhi razaqta اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عنه اللهم اغفر له وارحمه وعافيه كإسكو دوك الله أكبر ناننا مذهب لا دربو فرنيون ولا don ba do ko dugo tike o ko fe Allah ko fora im salamu bla nga almamin la khamit le bole ko we almam maliki ka mazhabu don ba bay o ko dugo ka nga keta beratu nani na ko fe Allah ko nan na ko fe im se ka dugo ken na bawi اللهم اغفر لحينا وميتنا وذكرنا وانثانا يسكو دما جيرالا na almam bi salamu bla ko shuselila im salamu bla bi rifaqi ni hina yijo me shude kuna assalamu alaikum يعني بيبو فرسلا السلام عليكم يبقى فرفني اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ve dansigi anga bi la seli sɔrɔlenw na an balimakɛ ani an ka jeliba Seku Gaku an b'a deli Ala fɛ Ala ka hinɛ a la ani silamɛ furu bɛɛ lajɛlen ka dayɔrɔ nɛɛma ka saya k'a ma lafiya ye ka barika don a kɔ la ni kira ni a zuruyaw la hɔrɔma ye sɔli Ala Muhamɛd a k'an bɛɛ sigi wɛrɛ.